Anga foli ani wali ɲuman bɛ ka ɲɛsi aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don jabaraniw kɔrɔ ka ɲɛmada walasa faamuya bi sɔrɔ aw fɛ télé Sherifila bamanankan kunnafoni na walawalali bɛna kɔ ye minnu na Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni y'a kuma selen ye bakuruba kunnafoniw filɛ. San ani pensoba so dayɛlɛw tɛmɛnen kɔfɛ alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansar minnu bɛ Fana section Ansar Dune Fana u ye so jɔ a se ye de Sherif Usman Madani Haidara ye mun kolomokarili baaraw kun bolodalen do ka bɛn araba tɛmɛnen ma mɛ kalo tile 24 Fana Joila cercle la. Ni sunkalo ɲɛkɔrɔla in na maa caman kelen bɛ ka jateminɛ boloda jamana faaba la fɛn min bɛ tali kɛ taji la ale sɔrɔli gɛlɛyalen do a feere yɔrɔw la station mobilibatigiw ka lafasalikɛ jɛkulu k'a fɔ la Sinacor olu y'a jira k'a fɔ gɛlɛya ninnu bɛ tali kɛ u kelen kɔ ka bagabagaliw kɛ ni yɛlɛma don u ka lahalaw la bɛɛ u na baarabilaw boloda ninnu de ye bamanankan kunnafoni na kumabaw ye sɔɔni mun bɛna walawalali kɛ aw ye aw bisimila. San ani pensoba so dayɛlɛw tɛmɛnen kɔfɛ alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru minnu bɛ Fana section Ansar Dune Fana u ye so jɔ a se ye de Sherif Usman Madani Haidara ye mun koromokarili baaraw kun bolodalen do ka bɛn araba tɛmɛnen ma mɛ kalo tile 24 Fana Joila cercle la musaka min donna so in dafɛ o bɛ se sefa wari $83 ma a kolomokarili dayɛlɛni senfɛ maa caman yera a kɛnɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ye sigida ɲɛmaaw ka taa se wasadenw ma. An ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ ka Sherifila jabarani tɔgɔ la o ye Muktar Bagayogo Fuseni Keta ka taa se Buya Kulubali ma. Silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma a Sayyid Sherif Usman Madani Haidara ale min ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen bɛnnen don Ala baara ma k'a dɔn k'a fɔ silamaya yɛrɛ ko ɲɔgɔn dɛmɛ di o de kosɔn silamaya dɛmɛtɔ Ansaru kɛmɛ k'o wulikajɔw kɛ min bɛ se k'a to ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ se ka sabati diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka diɲɛ kɔnɔmaw lafiya labitaninsow jɔli bɛ sen na kunnafoni disow dakuruɲɛ kelen hadamadenya yɛrɛ tɛ taa fɛn minnu kɔ olu bɛ se ka sɔrɔ maanifinw fɛ nɔgɔya la cogo min na Ansaru ka wulikajɔ bɛnbɛn o de dilali mɔ bonya bɛ mande bonyamasegin bɛ mande ka bonyamasegin kɛ karamɔgɔ Haidara ye silamaya dɛmɛtɔ Ansaru minnu bɛ Fana Joila cercle la olu ye bani ka so jɔ résidence Sherif la ani sɔkari bi an bɛ Ala tanu k'a barikada n'an karamɔgɔ ka nali ka da ka munna an ye fɛn fitinin dɔ de labɛn k'o kɛrɛnkɛrɛn an karamɔgɔ ye n'a a sera yan o kɛnɛ kan n'o de jɔlen filɛ bi n'an b'a fɔ a ma ko so ka da kan an karamɔgɔ a bɛ tɛmɛ anw de fɛ yan ka taa Tamani a bɛ bɔ Tamani ka taa Bamakɔ an b'a dɔn Bamakɔ y'a sigiyɔrɔ ye Tamani ye an bɛ faso ye an b'a fɛ Fana fana kɛ a lafiya bɔyɔrɔ ye o la an seko kɛra yɔrɔ fitinin min ye an karamɔgɔ ye an y'o de labɛn o de ye nin ye Ala sago a bonya b'a la Adara an ye min kɛ ne a ka dɔgɔ yɔrɔ an bɛ sara ɲuman biya miiriya bi an biya kisoden kelen jɔ ye i dama so o de se t'an ye n'o tɛ miiriya y'an kɔnɔ fasa ye jugo ɲuman min ye la an biya miiriya an k'i cogo la nka an dɛsɛl'o de la jama min y'i kɔ ne a tugukun ye kɔ jugo ɲɔfɛ ko ye résidence Sherif la so in jɔn bɛ kɛnɛ bonya min kan mètre 900 don wasow caman gɛn ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ silamaya dɛmɛtɔ Ansaru minnu bɛ Fana Joila cercle la Kulukoro mara la ni o ye Mali marabolo filanan ye nafolo min dara ka don a da fɛ sefa wari $80 ani $7 ani $100 ani kunkan fɛn bon n'i y'a jateminɛ an y'a kɛ sanfɛla ani dugumala ye bon n'i ye dugumala in jateminɛ salon kumaba kelen bɛ yen 4 chambres bɛ yen a bɛɛ 4 mètres carrés toilette 2 bɛ yen n'o ye ɲɛgɛn 2 ye couloir b'a la magasin b'a la ani terrasse o ye dugumala ye donc an ye bugu kelen kɛ sanfɛla la ka chambre 3 kɛ yen ka toilette 2 kɛ yen donc ani tɛgɛkuyɔrɔ ani worobinɛ olu de bɛ sanfɛ magasin na i ko musaka in an bɛ degré min na ka se bi ma n'o so in dayɛlɛnna ka kɛɲɛ ni bi ye musaka in kun cɛra $83 ani $142 ani $109. Ala ye hɛrɛba kɛ an ka jamana ye munna Usman Sherif Haidara bɛɛ b'a dɔn cɛ min don Mali kɔnɔ karamɔgɔ min don Mali kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn an ka jamana ye tuma min na ni a kalayara bɛɛ y'a dɔn cɛ kelen min wulila k'i jɔ k'i bolo kɔrɔta marifakisɛ ye ka wuli k'i jɔ k'ale bɛ walidenw sɔnna dɔn ale sigilen
donc n'an sera o kɛnɛ kan a ka kan an k'o foli k'a la. donc n bɛ foli kɛ ka ɲɛsin Amsaridine tɔnden bɛɛ u ka cɛsiri la ka se ka kundɔkɔrɔ sɔrɔ Serifu ye Fana yan vraiment o ye fɛn ye fɛn min ni a diyara n ye a bɛnna an ma an b'a fɔ Serifu fana a ta kana kɛ tɛmɛni ye bilen an ka to ka jɛ su kelen kelen dɔw la an fɛ Fana yan. donc Fanakaw ni Ala fana y'an seko nin na k'o kɛ a tɔgɔ la je pense que nin ka dɔgɔ a la ani fɛn ka kan mun tɛ nin Ala k'o fanga di an ma don n'a natɔ la an ka se k'o k'a ye. donc an b'a fɔ Serifu ɲɛna a ka tɔndenw ni Ala sɔnna a ma o hakili banna fɛnɛ hakili b'u la. an b'aw ladɔnniya k'a fɔ silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru min bɛ Fana section sous section 7 de bɛ a kɔnɔ comité 53 watɔ kɔnɔma bɛ t'i jɔ maa 7 ani maa 53 la. o baaraw kuncɛli kɔfɛ alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka ɲɛmayaso maa minnu yera a kɛnɛ kɔnɔ u y'u ka nisɔndiyaw jira ka laban ka folikan kɛ ka ɲɛsin Fana section ka nin baara kelen ma an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ mun sɔrɔla ka bɔ Mukhtar Bagayogo a n'a ka jatalaw bolo. hakilina min an bila na o de vraiment karamɔgɔ ka se ka sɛgɛlafiɲɛ yɔrɔ sɔrɔ Bamakɔ ani Tɛmani furancɛla la n'i y'a jateminɛ furancɛ in ka jan kosɛbɛ bon vraiment yɔrɔ ka se ka sɔrɔ karamɔgɔ yɔrɔ min bɛ se ka lafiya o ɲumanba yɔrɔ kɔni dɔ ye Fana ye bi n'i ye furancɛ lajɛ a bɛ i n'a fɔ a bɛ milieu la bon o sira fɛ o de an ka k'a ye vraiment ani soko nin ka kan a baara daminɛna a mɛnna dɔɔnin fɔ Ala nana an dɛmɛ vraiment ka ko latigɛ ka bɛn bi ma bon la vraiment an bɛ Ala fo k'Ala barikada kosɛbɛ soko in dama tɛ Fana u cɛsirilen don tɔnko in na fɛn caman na Ala b'a dɔn bon la vraiment soko nin kɔni a bonyana bi kosɛbɛ a ye national nisɔndiya a ye international nisɔndiya kuma tɛ karamɔgɔ yɛrɛ ma a kɛra an bɛɛ ye wasa ni kunkɔrɔta ye vraiment a kɛra an bɛɛ ye wasa ni kunkɔrɔta ye vraiment an b'a ɲini Ala fɛ mɔgɔ mɔgɔ bolo donna na mɔgɔ mɔgɔ da donna na an b'a ɲini Ala k'a bɛɛ wasa Ala k'a bɛɛ kɔrɔta Ala k'o kɛ kira bonya kosɔn bidew la huruma kosɔn sɔli Ala Muhamad. nin baara min filɛ nin ye ni Fanakaw y'a kɛ foyi tɛ se ka nin kɛ ni bɛn ani kelenya tɛ vraiment ka dugawu k'u ye a bɔra nafolo min na Ala kana ban pewu n'i y'a jateminɛ nin so ɲɔgɔn k'a fɔ ko mɔgɔw le ka se ka nin lɔ dɛsɛbagatɔ 50 ni 10 na a ka bon hakili ma mais an b'a ɲini Ala fɛ o y'a bɔ nafolo min na Ala kana ban pewu Ala ka ɲɔgɔn miliyari segin a nɔ na vraiment an nisɔndiyalen don bi fo ka s'a dan na an bɛ dugawu k'u ye ka dugawu kɛ an karamɔgɔ ye ka dugawu kɛ Mali bɛɛ ye vraiment an ka laɲini min ye bi o le ye hali ni tɔnden kelen cɛ kelen muso kelen bɛ yɔrɔ min na so ka se ka lɔ karamɔgɔ tɔgɔ la o yɔrɔ la nka ni Ala sɔnna a ma nin y'a daminɛni ye komi aw yɛrɛ y'a ye an ye san kɛ k'an bɛn soba kɛ bi an bɛ Fana yan so caman fana bɛ senna Mali yɛrɛ kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni Ala sɔnna a ma minnu dayɛlɛw kan ka kɛ an b'a ɲini Ala fɛ nafolo ninnu bɔra yɔrɔ min Ala kana ban pewu Ala ka ni si ni kɛnɛya bɛn so lɔli a diyara an ye a diyara an karamɔgɔ ye. Alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru kungilenna ani groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma a fɛnɛ ye a ka nisɔndiya ni folikaw ka laban ka bilasirali kɛ ka ɲɛsin weledalaw ma minnu bɛ ka wele da Ala tɔgɔ la. Mukhtar Bagayogo a n'a ka jatalaw ye mun sɔrɔ ka bɔ yen an ka ɲɛmadaw fɛ. N bɛ Ala de fo ka Ala barikada ka se ka Ala wale ɲuman dɔn ka sɔli an ka kiraba in kan ni Muhamadu do sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Fanakaw u ye nin baaraba in kɛ ka so jɔ u karamɔgɔ ye so in jɔlen bɛ jɔ cogo min na a yɛrɛ minnu nana ka visiter a y'a dɔn min ba ye o la nisɔndiya min banna o de ye a n'a kɛ dalilu ye wajulikɛlaw bolo minnu fɛ ka tiɲɛ fɔ k'a fɔ tiɲɛ fɔ ti foyi bɔ mɔgɔ garisigɛ la a ti foyi nagasi adamaden na fɔ ni Ala yɛrɛ jɛna ni min ye nin baara in an b'a la anw ti mɔri ye an ti seko ye ko an bɛ maa don alijinɛ na anw ta ye dɔrɔn Ala kota kira kota adamadenw jɛna ni o de ye k'o de minɛ u tɛgɛ fila la fo ka na se nin baara ninnu ma ne hakili la nin taama in senfɛ an filɛ so sabanan de la an ye min dayɛlɛ Fana yan an taara san ka san so dayɛlɛ ka taa nbɛsoba ka t'o so dayɛlɛ ka sɔrɔ ka na laban Fana yan tumana ni kɔrɔb'a la a bɛ silamɛya bonya de yira a bɛ silamɛya kɔrɔta de yira a b'a yira mɔgɔ min ni bɛ Ala kɔfɛ Ala t'i janfa fɔ n'i yɛrɛ janfa tumana nisɔndiya min bɛ an na dan fosi t'a la an bɛ dugawu kɛ Fanakaw ye ani mɔgɔ minnu ye nin baara ninnu kɛ ani minnu ta bɛ sen na ni olu dayɛlɛli ma se o de ka ca min ma dayɛlɛ fɔlɔ o de ka ca min dayɛlɛla tumana an bɛ Ala de deli si ni kɛnɛya
ngani labango ɲuman bɛ ala de bolo ala k'a di an n'u ma ala ka garisɛgɛ ɲuman d'an ma mɔgɔ minnu ye nin baaraba in kɛ yarabi ala ka so jɔ a bɛɛ ye alijinɛ kɔnɔ k'an yɛrɛ bɛɛ laban ɲɛ mɔgɔ minnu fana farala an kan inshallah bayaya Haidara ale ka tele mɔgɔw bɛ an nɔfɛ an b'a fana fo k'a wale ɲuman dɔn o baara in na k'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ ka an n'u ye ala ka an n'u sara ala ka labanko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma se ka min fɔ o ye nin de ye soko in na nisɔndiyara kojugu n b'a yɛrɛw fo fana ka wuli ka jɔ ni cɛsiri la kabini n'a daminɛna aw de bɛ bɔ ka ben na an nɔfɛ i mana mɛn mɔgɔw y'a ye mɔgɔw y'a mɛn aw minnu bɛ boli la aw de ka baara don an bɛ dugawu kɛ ala k'aw kɛnɛya ka garisɛgɛ ɲuman di aw ma k'aw sabati sɔli ala rasul an ye a jira o la bakuruba kunnafoni na k'a fɔ maa caman kelen bɛ ka jateminɛ boloda jamana faaba kɔnɔ fɛn bɛ tali kɛ taji la ale sɔrɔli gɛlɛyalen don a sɔrɔ yɔrɔw la station mɔbilibatigiw ka lapasali kɛ jɛkulu sinakɔri ye a jira k'a fɔ o gɛlɛya ninnu bɛ tali kɛ bagabagaliw kelen kɔ u fɛ k'a fɔ ni yɛlɛma ma don u ka lahalaw la bɛɛ u na baarabilaw boloda jamanadenw kɔni ye a yira k'a fɔ ni jamana ɲɛmaw u ma fɛɛrɛ sɔrɔ nin koɲa in na teliya la a na laban ka gɛlɛya caman se jamana ma Amadu Jara ani a ka jatala Ibrahim Kulubali olu ka wulikajɔ ye mun sɔrɔ an ka ɲɛmadaw fɛ Kulola somin kun kelen do barablancari bolodali min na taji feerelaw fɛ an b'aw ladɔniya k'a fɔ ka kɛɲɛ ni jumadon sɔgɔmadafɛla ye u murutira ni ka barablancari in lawaleya station kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ka kɛɲɛ ni o barablancari in ye a kɛra sababu ye ni ka jigilatigɛba de lase taji ɲininaw ma ni o ye mɔgɔw ye minnu mago bɛ jɔ esansi ani gazuwalu la u ka bolifɛnw kɔnɔ Bamako a n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ɲɛ yɛrɛ tɛ ka se ka da taji kan station kɔnɔ a sanbagaw fɛ jango k'a fɔ k'u bɛ wari don a la nin tajiko gɛlɛya in a kɛra sababu ye Bamako sigida wɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ mɔgɔw ka hami esansi ani gazuwali sɔrɔko la o kamanagan n'o hami o bɛ kɛ sababu ye ka dɔw dusu labɔ barisabu ka d'a kan mɔgɔw mago bɛ taji in na k'a k'u ka bolimafɛnw kɔnɔ walasa ka t'u ka baaradaw la ani ka t'u hajuw ɲɛnabɔ bi ta in ye esansi de nɔnɔ ka gɛlɛn sukaro ka gɛlɛn ɲɔ ka gɛlɛn malo ka gɛlɛn esansi fana mana fara kan an t'a dɔn an b'an ko yɔrɔ min an bɛ taa an ja yɔrɔ min esansi kɔni a gɛlɛyara de an b'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ an kɔni mago bɛ min na esansi ka jigin sukaro ka jigin ɲɔ ka jigin sunkalo sera n'o tɛ n'a taara tan tɔ a fɛn t'anw minnu bolo anw fantanw an laban an bɛ taa dɛ an ye min mɛn min fɔra an ye ko sitɛrinin bolilaw bɛ gɛrɛfu la o de fɔra an ye an b'o de kalama an kɔni b'a ɲini u fɛ u ka sabali u k'u bolo da u dusu kan u kana baara kɛ walasa an bɛ taji sɔrɔ lafiya la parce que jamana yɛrɛ taji yɛrɛ y'a la kumaba dɔ ye taji tɛ yen nɔ an sɛgɛnnen don an tɔɔrɔlen don an bɛ taa an ka nasɔngɔ ɲini an b'an ka nasɔngɔ sɔrɔ an bɛ nasɔngɔ sɔrɔ mun ka mɔgɔ tɛ se ka bɔ ni sɛnɛ sabari t'i bolo mobili ou moto bon mun nana n'a ye ka carburant dɛsɛ aw gouvernement tɛ n'a ye maa minnu bɛ ne ka fɛɛrɛ mun y'a bali ka don jamana kɔnɔ sitɛrini minnu bɛ ni carburant ye olu bɛ gɛrɛfu la bon mun na an ma se k'o faamu a ka ɲa ma a k'an ka jamana bila point kelen kan ne bɛ yan nin y'a heure 3 ye n sigilen bɛ yan n jɔlen bɛ yan nɔ taji bɛ ka di dɔw ma dɔ fana bɛ ka taa feere de k'a ta ka taa feere bon nɔgɔya n'a b'a ɲini nɔgɔya bɛ maliyɛnw yɛrɛ de bolo a t'anw bolo a gɛlɛyara dɛ donc an bɛ min ɲini gouvernement fɛ u k'a kɛ cogo bɛɛ la quoi nin ko in kana taa ɲɛ n'a taara ɲɛ a bɛ kɛ kojugu dan de parce que dɔgɔtɔrɔw ta kɛra yan sisan olu ka grève kɛra kalo kelen ni kɔ mɔgɔ min sara dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ bɛɛ b'a da dɔn bɛɛ tɔɔrɔ la mɔgɔ ma furakɛ donc essence ko fana ka jugu bɛɛ parce que n'i y'a mɛn diɲɛ yɛrɛ quoi f'an ka déplacer de na baaraw bɛ kɛ f'an ka déplacer donc ni essence tigɛra mobilitigiw la k'a tigɛ mototigiw la k'a tigɛ groupetigiw la courant tɛ sɔrɔ an bɛ essence san k'an ka groupe de kɔnɔ donc n'a bɛɛ tigɛra quoi o ye kojugu dan de donc u k'a kɛ ala yɛrɛ de kɔsɔn quoi u kana to nin ko ka taa ɲɛ ni min bɛ yen nɔ u ni transporteur cɛ u k'a régler joona quoi nin ko ka se ka ban a ma daminɛ bi chauffeur groupe porteur ka condition de do olu ka revendication do donc ils sont en grève donc depuis lundi an b'a ko la bon ani sama cogoya sɔrɔ o yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na jamana bɛɛ de jɔra essence ko la donc an bɛ état de bolo gouvernement de ka ko do parce que olu ni chauffeur dɔ b'a fɔ ani syndicat donc an kɔni bɛ u ka bila la bon ɲɛ b'a la cogoya min na kɔni nin kɔni y'a dɔgɔmani ye sinon sini laban kɔni a tɛ fɔ tan dɛ fo kunbɛli ka sɔrɔ a ko la bon an hakili b'a la n'a binna juma jiginna an hakili b'o de la u ye min fɔ an ye donc n'a juma jiginna a ka ca ala fɛ bɛnkan fɔ bɛ k'a la sinon taji bɛ a bɛ yen nɔ yɛrɛ yɛrɛ mais grève min bɛ o kɔsɔn do chauffeur do ka ko do citernitigiw bon coalition do camiontigiw fana b'a la mais citernitigiw de y'a ɲɛma ye hakili b'a la kosɛbɛ bi n'ala sɔnna ma na juma jiginna fo ka bɛn dɔ bɛ sɔrɔ nin baarabilancari min bolodalen filɛ nin ni a kɛra sababu ye tajiko o bɛ ka gɛlɛya station kɔnɔ a jubaju bɔra kamiyɔnbatigiw de la taji feerelabaw de la minnu bɛna jigin station kɔnɔ n'u bɛ bɔ n'a ye Dakar Abidjan wali kelen Akara
o jamana kofɔlen nunu olu de y'an ka taji ɲiniyɔrɔw ye bari sabula pɔri tɛ Mali jamana kɔnɔ ni gwɛlɛya min wulilen filɛ nin ye tajiko la Bamakɔ sigidala mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka laɲini de ye degun in ka se ka wuli ka bɔ yen cogoya min na degun in ka na taa wolo fɛn wɛrɛ la min bɛna kɛ sababu ye ka magosa lase mɔgɔ caman ma. hali bi walasa faamuya ka se ka sɔrɔ gɛlɛya in kunkan an ka maaw ye wulikajɔ dɔ kɛ ka saa se lafasali kɛ jɛkulu wɛrɛ ma n'o ye syndicat national de transport ye olu ka gafetigi ka fɔla secrétaire général a ko mobilibatigi ninnu y'u sinsin hakilina naani de ka baarabila in boloda. Amadu Jara a ka jatala Ibrahim Kulubali u ka wulikajɔ ye mun sɔrɔ ka s'a ma an ka ɲɛmadaw fɛ. Bon a kun ye syndicat kɛ laɲini gɛlɛman ye. Syndicat de transport Mali kɔnɔ yan a organiseren don secteur caman de fɛ. Mɔbiliba bolilaw, mɔbili misɛnnin bolilaw. Mais an bɛɛ bɛ syndicat ba kelen kɔnɔ. An bɛɛ ka hami ye kelen, an bɛɛ ka laɲini kelen. Bon syndicat minnu bɛ yen nɔ bi n'u ye an ka mɔgɔ ye an bɛɛ b'a kɔnɔ n'o ko Sinacor. Sinacor o ye syndicat national de conducteurs routiers de olu ka baara fanba o ye mɔbilibaw de remarque ye Bamako Dakar, Bamako Abidjan, Bamako Lomé, Bamako Ghana, Bamako Nouakchott. Amen non. Kana ni carburant ni Bamako ya. Porter Bamako. Ay portier. Bamako porter onde le conducteur. Ane ba donner Dakar faut Djibouti Bamako. Abidjan. Segou Bamako. Amen non. Bon ola o mawle bamu be na amba da ni korban degunde ba onka moni bulloko o degunde ato ay mawle jo kabi dibuli fokatiya mawle tina ay mawle jo kabo zegwa bon ko motina donc o ya famba ye bon anga langini famba jume anga brad ngabo ko sobe no trakaseri ibe su boli ka kle boli e ka nga lafiya yɔrɔ mun na fama minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ siraba kan lafiya t'an kan dɛ anw bɔra yɔrɔ o yɔrɔ an tɔɔrɔlen bɛ laɲini filanan o sara ye sofɛrikɛ a ka kan i ka sara ɲuman sɔrɔ i ka denbaya labalo su ani tile bɛ baara la sara ɲɛnama t'i ye donc an ka laɲini fanba filanan o sara ko ye o dugu man kan kosɛbɛ n'o sara ye laɲini sabanan o ye NPS jigi bɛ baarakɛla la o ye NPS ni dɛsɛra ni sɛgɛnna i jigi ye NPS ɔ i ka lafiya ka bɔra kalan o y'a sɔrɔ déjà i kanalen bɛ NPS fɛ k'i sécuriser donc an y'o laɲini kɛ o laɲini o fana o fanba b'a a kɔnɔ gɛlɛya nana minɛn minnu bɛ don an kun port la o minɛn fanba bɛ yen ni fɛn y'a jɛ baara don a dɔw bɛ don ka sɔrɔ an t'a kalama an mɔbilibolilaw t'a kalama port kɔnɔ maintenant arrivé à destination ni fɛn y'a jɛ on a des problèmes fɛn dɔw fana bɛ don a kɔnɔ fɛn min an tɛ o kalama n'a nana ye ko b'a kɔnɔ anw de b'a fɔ ka se ta donc an y'a ɲini o baaraw an ɲɛ ka da o kan an bolo ka don o la n'o kɛra o la an y'o seere mais pour le moment an bɛ se ka min kɔni fɔ an ka secrétaire généraux an y'olu bila ka taa ɔ ni fɔka bɛ nana ye a la a bɛ jan gros porteurs ma ni fɔka bɛ ye a la taxi bɛ jɔ sotrama bɛ jɔ Bamakɔ dugu bɛ jɔ o dun an ka ladili t'o ye o man ni an yɛrɛw ye mais pour le moment téléphone cira an ma k'a fɔ ko bɛn kɛra kan an minnu ye base ye ko bɛn kɛra kan donc an fana k'u ma ni bɛn kɛra kan u k'a sigi u ka kuma radio ni télé la o y'an bɛɛ ka bɛnkan ye. maa minnu faralen don ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye bɛɛ ani yiriwa sabatili kama n'u bɛ bɔ an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ association des ressortissants du nord pour le développement et la paix u y'u ka baaraw ninnu don lycée Masa Magan Jabate la ka bɛn ni alamisa tɛmɛnen mɛ kalo tile 25 u ka fara ɲɔgɔn kan kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka u ka sew an'u ka fangaw kɛ kelen walasa jamanaden minnu bɛ an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ ka se ka u ka degun ta ka b'u kan a baara senfɛ an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan o ye Tata Ture a n'a ka jatala Seydou Ɲare.
Jɛkulu min sigilen don ka ɲɛsin kɔrɔnfɛla dɛmɛli ma a n'a bɛn sabatili n'a bɛ fɔ a ma l'association des ressortissants du nord pour le développement et la paix u kɛlen don k'u bolo fara ɲɔgɔn kan walasa u bɛ se ka ye an ka jamana siniɲɛsigi sabatili la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana kɔrɔnyanfan denw ka lahalaya n'i y'a ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ lakanabaliya ani ɲɔgɔn faga o degun b'u kan kosɛbɛ o de kama nin jɛkulu in sigira walasa ka dɛmɛ don an ka jamana kɔrɔnyanfan ma togo min na u bɛ se ka fura sɔrɔ an ka jamana kɔrɔnyanfan gɛlɛyaw la. An invitera bi association des ressortissants du nord pour le développement et la paix fait ko an ka n'u ka lancement la n y'a lancement ye bi on s'est fait honneur ka na n'u dɛmɛ u ka lancement nin na k'u fo nin hakilina ɲuman in na parce que nin hakilina ɲuman de mɔgɔ o mɔgɔ bɛ association créée pour ka jamana dɛmɛ surtout ka nord dɛmɛ bi parce que nord de bɛ problème la ka tɛmɛ yɔrɔ tɔw bɛɛ kan le centre vient aussi k'a fara a kan o ye belebeleba de ye si c'est la culture de la paix an b'an ka fanga fɛn fɛn b'an bolo an b'o fara u kan pour ka se k'u ka mission réussir o de y'an nakun ye yan bi. Bon, ne seginna k'a fɔ signature ça fait presque 2 ans que ça a été signé pour établir la paix. An bɛɛ kɔni ɲɛ b'a la chacun va juger de sa manière mais a ka ca Ala fɛ an tun bɛ mun nɔfɛ a kɔnɔ o ma sɔrɔ a kɔnɔ fɔlɔ an bɛ Ala deli an bɛ mun na fɔlɔ n'o ye paix o k'a sɔrɔ a kɔnɔ mais an ɲɛ tɛ ko kɔni natɔ la o sira kan mais on ose espérer que a bɛ na mais a tɛna ka sɔrɔ n'an ma fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ ko ye accord dun tɛ accord ye o a signé tɛ se ka kɛ ko paix nana o ça a été démontré en 2 ans accord signé mais a bɛ cogo di bi an bɛ ka segin an kɔ don an bɛɛ de b'a kɛ n'an ma se k'a kɛ accord tɛ se ka k'an place la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin jɛkulu in kelen don ka labɛn caman sabati ka ɲɛsin adamadenya dɛmɛli ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana kɔrɔnyanfan ka ɲɛta. Bi baara in ye lancement de lancement min don o kɔrɔ tɛ ko association wolola bi association in créera depuis 2016 mais bi an bɛ fɛ ka yira maliyɛnw na min bɛ kɔnɔ na ani min bɛ kɔ kan ko alhamdulillah an bɛna waleyaw daminɛ waleya minnu bɛna daminɛ o ye bɛn ani kelenya waleyaw ye ani ɲɛtaga sira o waleyaw de bɛna daminɛ o de la RNDP an ye wele bila an ka partenaires ma minnu bɛ k'an dɛmɛ n'o ye ADS association pour le développement et la solidarité ani l'AMSID association malienne pour la solidarité et la coopération internationale pour le développement qui ont décidé minnu u tigɛ d'an ma tout de suite ka an ka baaraw daminɛ alhamdulillah u yɛrɛ de y'an accompagner pour que an ka se ka nin waleya an ka lancement in kɛ k'a yira bɛɛ la pour que baara bɛ ka kɛ an bɛna waleya minnu daminɛ waleya fɔlɔ ye ka taa dugu misɛnninw bɛɛ la ka jɛkuluw sigi yen minnu bɛ se ka bɛn ani kɛlɛya kuma fɔ maliyɛnw fan dugu ninnu bɛɛ kɔnɔ k'u ka haminakow ta k'a kɛ projetw ye min b'a yira min bɛna to ɲɛtaga bɛ sabati dugu ninnu na parce que ni ɲɛtaga ma sabati ni baara ma sɔrɔ vraiment an mago bɛ basigi min na jamana in na o sɔrɔ man di donc o baaraw de bɛ ka daminɛ nin waati nataw la inchallah accord kɔfɛ alhamdulilayi hali bi problème dama dɔw bɛ yen parce que dongo dɔw b'a mɛn mankan bɛ yen dongo dɔw b'a mɛn attentat kɛra donc o waleyaw ye min tɛ mɔgɔw basigi min tɛ partenaire hakili sigi min b'a to u bɛ se ka na ni dɛmɛ kɔrɔn fɛ o ye ka wele bila an balimaw bɛɛ ma min bɛ Mali kɔnɔ ani min bɛ Mali kɔ kan u bɛɛ ka na an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma pour que association in an ka baara bɛn ani kelenya an ka sabati Mali kɔnɔ ani Mali kɔrɔn fɛ an ka ɲɛtaga baaraw daminɛ pour que kɔ ka sabati. Mɔgɔ caman y'u hakilinaw di nin kɛnɛ in kan nka u bɛɛ lajɛlen y'u sinsin yɔrɔ min kan o de ye hali n'o y'a sɔrɔ Aligérie bɛnkan sɛbɛn waleyali o tɛ kɛ nɔbilala a bɛ waati caman bɔ bi nka o n'a ta bɛɛ an ka jamanaden minnu sigilen don Mali jamana kɔrɔnyanfan fɛ olu ni gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ lajɛrɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni donbolo dili ye o min bɛ tali kɛ ɲɔbɔrɛ tɔni 1 a tilala mɔgɔ 65 ni ɲɔgɔn cɛ ka fara sukorow kan. O de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛw kibaruyaw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba a bɛ walawalali caman k'an ye.
Tunisie jamana kono jumado me kalo tile muga ani woro kiri do bi dayele kiri werete san 2015 juin kalo tile muga ani woro bamanju ye wili ka joke ka yengwa jida do segere kwa jida mi ni nanjigi sodo jombe ye maminu be no ni olubi damuta jiye mununu zalula hukuma ko turisiu dotara do ni marafaye olu tula kama bisaba ani mashigi mbone anina kerengere ne nyana nanjigi sula ukomi mako hotel imperial marhaba abe Tunisie dugumina ukama ko sus mamingera wali ingeba ye eta islamique bamanji jakulu tokola ukama ko Seifeddin Reziki eta islamique bamanji jakulu odoni kama uya jara kafo udi nodu mamugani woro minunga kiri dayele dole ni nyebi mabisaba ani ma sabawula barsabo kadaka wolon blangone ngbe olu keme ka kenemene abela jele Tunisie jamana diwnyi o mamugani woro fene kerefe police la ka woro nyona fene be kiri fene bi dayele ka nyeshin olu mo ka sabuke jalakita me ka nyeshin umo ka fo domina maimbi doni marafai dinawnjela ko jida ina sus hotel imperial marhabala kama borondo ni kalashimikovu ye mabisaba ani ma shegi ko police la ka fene sina sumayala nalila keneka kasega bamanji mine ukmana ugo fe mima nazaraka la ko non assistance à une personne en danger lakana tigilama blaku de ye manivina bolo lamina lakana niye ni e mase ko baraka telia la be kibe jalaki wibla o mina kono mabisaba ani mashegi minu mbonena unina abisaba bela jele Angleterre jamana dewnyi wa Angleterre jamana nyamo yoro fene kembe ku wasega daele Angleterre jamana kono kanyeshin ko yimo maminu mbonena unina usumo yeru kanga yekere blo kono ko ingake uyeru nyana police la ka wora utemene ko fe maminu minembe ni olu siga na tambe kanyeshin umo ka fo bamanji mawdo nyangi mimbi bi ukana jorula oye bamanji ya wale mafa ani ka fara maka ka mafa ka jamba ta kanyeshi jamana fenemo farafina tna jena yeble akake dengere fe kono nye jien kono to ukoro nunu nye Musa Faki Mahamat ka dandigelu de ye no ye farafina tomba Union Africaine Commission nyama ye chadi jamana de ka beni mekalot le mugani duru ye ni obi farafina to kola dongerengere ne kofo Musa Faki Mahamat aya jera ka fo ni ye jien rebela jeleti gu minumbe akono walikele kono minumbe akono ni ukumo ko kontina farafina kono ma ka sebe koro jua ba farafina kono ma miliyari kele ani ma miliyon ngeme fula andeteme oka ni ye jien ma bela jele faranyonga farafina tabike ala keme sarala tani wolum landronde opana na manya ka fo mato ukachani anye ko se ka je ko bulu ka je kono to minumbe ni olu mo ukachani anye olu kanga degu uka yorola o aw minumbe ni anga fere anga yorola akaka fere kanga se ka nafa minun lase ammo fana o nafa ka soro anve Musa Faki Mahamat farafina to kola dongerengere ne seve mekalot le mugani duru ako farafina jamana ukanku wasadu ka demiseniala ako barsabo ka daka farafina demisenia bilama ni mami ndura ki wasado ala bise ka kesa bobye ka nafa balla se farafina jamana umo farafina tomba Union Africaine Commission président Musa Faki Mahamat ya jira ka fo farafinde nganku wasado ka donda ula utemene ko fe nafa soro sira minu me farafina dugu jugorola ula farafina jamana ukanki wasado olu bayele malula mimese ka to farafina bise ka ke yiriwa konoi asorola ka wele kerengere ninda ka nyeshin farafina jamana domo mi ni shia uluma ke me ka dadigi ke ulabi Sudan Sud jamana kurani kabi wele blaka nyeshin ma nyemo bela jelema ukalaje nyomva bayi ukablati ukasigiga fo buluda uyere mani nyonje tiliyala barza boka daka jamana kurani jamana deum mago be nyeta sera ude tilila uye mi mese gato ukade wumbi takabo udala ngani nyama uyere damana nake kele fo mana na masumani umita abone unina jie dongodo ko fendo femi njemanyi akoko mana Sudan Sud jamana ka donga fo deme minganga ke ganyeshi umo ukele kasiga fo daile farafina tomba Union Africaine ni jo ajoro la ula farafina to kola dongerengere ne me kalot le muga ani duru Musa Faki Mahamat farafina tomba Union Africaine Commission ma nyama adasera nyeta sera ufenemo minuni olu kera farafina tomba Union Africaine fe ka damine kabine domina abisigi senga anga jamana uyere ma horonya tutige ba ufe no do afmi wole ko Organisation de l'Unité Africaine OUA na bilama na me yele maka ke ko Union Africaine UAE nyeta sera minu mbora farafina tomba Union Africaine fe farafina jamana uye dasera ufenemo farafina warsoba Bank Africaine de Développement BAD ale ka nyongumbe ba memeke sanwo san ni ukama ko assemblée annuelle ni nzenyi osigime kono mina waligele guminga oye arabulamo ni shinwalamo keme ka nyonzoro guminga ni oye azie gerengere ni nyana ende jamana kono ngaka beni farafina warsoba Bank Africaine de Développement BAD ka ni nyongume banyi farafina ma nyemo ya yara ka fo uhamina ngode ye halibi farafina gun ani azi gun ni nyonje chake nyonya ukakorodu gerengere ni nyana ka nafulu labara farafina jamana ukono
o tɛmɛnen kɔfɛ azi jamana maa ɲɛmaw u ni farafina ni ɲɔgɔn cɛ ka lajɛ ka fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan baara bolodalen kuraw ka boloda min bɛ se ka to fan filaw bɛ se ka bɔ a numɔ Banque africaine de développement badi maa ɲɛma ye a jira k'a fɔ fɛn min ye azi gun yɛrɛ fɛ baara nɔgɔya jamanaw de bɛ a kɔnɔ jamanaw minnu ni u bi nafolo ta k'a don baara bolodalenw da fɛ u ti siran u tɛ tamakiya k'a fɔ ko tɔnɔ sɔrɔ a la wali kelen tɔnɔ tɛna sɔrɔ a la o dɔ ye sirabaw dilali ye o dɔ ye pɔnbaw dilali ye o dɔ ye sobaw jɔli ye u bi baara kɛ nin sira ninnu bɛɛ lajɛlen kan o kumana farafina yɛrɛ mago bɛ o jamana siyaw de la kolowarikaw ka jamana ɲɛmaa danga min ni o bɛ kɛnɛ kan ni o ye Daniel Kabilanden kan ye ale y'a jira k'a fɔ a ka kan kumaw ka yɛlɛma ka kɛ walew ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ san 2016 azi jamana bi fɛn minnu donni ka na ni u ye farafina yan b'a fɛ ka n'u feere o nafolo tari jɔ dolari wari miliyari 200 ni miliyari 40 na nka farafina fɛnɛ bi fɛn minnu donni ka taa ni u ye azi jamana yan b'a fɛ ka t'o feere o kɛra dolari wari miliyari 100 ani miliyari 90 ani miliyari 4 ye o b'a jira k'a fɔ fɛn min bi bɔ azi jamana kɔnɔ ka na anw fɛ yan o ka ca ni min bi bɔ anw fɛ yan ka taa azi jamana yan b'a fɛ Gabon jamana kono sigikafɔ min laɲinina jamana ɲɛma Ali Bongo Odimba fɛ ni kalo caman kɛra a la fɔ ka bɛn bɛ se ka sɔrɔ politiki bina k'u ka politikimaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min o kun jɛra ka bɛn ni araba tɛmɛnen ye nka kunjɛlen kɔfɛ fɛn minnu fɔra ni olu kɛra gafe ye rapport o bi ta k'o tɛngu jamana ɲɛma Ali Bongo Odimba la ka bɛn ni juma mɛ kalo tile 26 ye a dabɔkun de ye uti kalo tɛmɛnen san 2016 jamanakuntigi kalata min kɛra ni hali bi a mankan misɛnnin bɛɛ Gabon jamana bina k'u ka sabu kɛ Ali Bongo Odimba jamana ɲɛma ye maa min bi ni o ye Jean Bengi ye o jɛndɛ ni a ka bini ye ko namara kɛra ɛ la o kumana walasa o ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ bilen yɛlɛmaw minnu kan ka don jamana sariya sunba kɔnɔ sigikafɔ in kun bɛ tali kɛ o de kan nka bɛn kɛra ka minnu ka fangasinamatɔw ni jamana ɲɛmayasow ni forobatɔw ni ɲɔgɔn cɛ sigikafɔba in kɛnɛ kan o dɔ ye jamana kuntigi ka manda a bɛ to san 7 la ni ka kurakuraya jamana ɲɛmayaso fanga ɲinijɛkulu minnu kun bɛ kɛnɛ kan o y'olu ka sebaya dɔ ye u ka sebaya filanan ye min ye jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ ni o ye cour constitutionnelle ye a kiiri ɲɛma sabaw olu bi sigi jamana ɲɛma fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnelle ma ɲɛma yɛrɛ fɔlɔ hali n'o y'a sɔrɔla don nataw la sa dɔ farala u ka cour constitutionnelle kɔnɔ baara kundala kan ka bɔ san 7 na ka kɛ san 9 ye nka ni san 9 kɔni banna a ti kurakuraya tɛmɛnenw na san 7 kun don nka kun bɛ kurakuraya kuma bɛɛ o tɛrɔ bilen nka fangasinamatɔ minnu fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ kan olu fɛnɛ bɛ se k'u bolo nɔ ka sabu kɛ u ye sebaya dɔw ta o dɔ ye jamanakuntigi kalata Gabon jamana kɔnɔ tako 1 de kun don tako 2nan kun de la o bɔra a la ka kɛ tako 2 ye deuxième tour b'a la o tɛmɛnen kɔfɛ minisiriso min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale ti kalata jaabiw fɔ bilen kalata labɛn ni jɛkulu commission électorale nationale indépendante ye o de bi jaabiw fɔ wa tɔgɔ kura min bi da la o ye centre gabonais des élections ye yɛlɛma wɛrɛ min ni o fɛnɛ yera sigikafɔ kɔnɔ ni don nataw la o fɛnɛ bɛna don ba la o ye jamana wasabilo filaw assemblée nationale ni sénat assemblée nationale fanga bi bonya k'a kolo guriya ka tɛmɛ sénat kan wa juillet kalo nata kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a tile 29 o ye wasadensigi kalata fɛnɛ ye Gabon jamana kɔnɔ Bamanankan kunnafoni bɛ kuncɛ ni kunnafoni ye ka da busɛn ka bɛɛ kulo kan minnu faralen don ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye Bamakɔ association des ressortissants de Busɛn à Bamakɔ ko a dalen don bɛɛ lajɛlen kulo kan ka fɔ sigi labɛnnen don u bolo ka bɛn ni kari nata ye mɛ kalo tile 28 san 2017 ka bɛn ni nɛgɛ kanɲɛ 10 waatiw ye 10h Bozola école fondamentale kɔnɔ jɛkulu ɲɛma ko ka kɛ ni sigi nafa ye ko jɛmakɛ ni masi tolen kɔ sɛbɛn bolonɔ bilala ka bɛn mɛ kalo tile 26 ma san 2017 jɛkulu ɲɛma fɛ El Hadji Sidiki Sanogo a ka nɛgɛjuru sira o ye 69 62 81 51 o de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlo na mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmayaso fɛ ka kɛ ni kumɛn ye laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw k'an bɛn